Ko anga abonné ma di Kori Bashi Tawla alhamdulillah ne yɛrɛ bɛ basi foyi tɛ na an b'a fɔ aw bisimila an ka bi micro trottoir jamkan kɔnɔ bi kɔni sa ani ɲininkali fila de bɔra ɲininkali fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a bɛ fɔ ala ma cogo di bamanankan na ɲininkali filanan o fana tɛ dɔwɛrɛ ko ni mɔgɔ min ye sinji tigɛ ala b'i tigɛ a bɛ fɔ ma cogo di en français tubabukan na o bɛ fɔ cogo di ayiwa bi an bɛ Kayi Lafiyabugu kɔnɔna la sa ne ni aw an ka jɛ ka taga Lafiyabugukaw ka o jaabiw lajɛ c'est parti. Ne ba an sɔgɔma se an sɔgɔma basi t'i la basi foyi tɛ yen alhamdulillah ne ba ɲininkali kelen de bɛ ne bolo ni sera ka jaabi dɔrɔn nin 100 in ta ye ni ye nin sɔrɔ sa o ka di i kosɛbɛ a ka di n ye mɛnɛ mais ne y'a sɔrɔ e bɛna taa jumɛn de kɛ wari kɔni ɲɛsi tɛ bɔn o wari ɲɛsi tɛ ban yara dɛ ok Yayi TV dɔrɔn de bɛ nin d'i ma fu sisan ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye ne ba a ka di ne ye ko mɔgɔ min bɛ sinji tigɛ n'i ye sinji tigɛ ala b'i tigɛ o bɛ fɔ cogo di en français ko n'i ye sinji tigɛ ala b'i tigɛ hakili la kuma nin bɛ fɔ mɔgɔw fɛ ka caya i delila k'a mɛn kɔni bamanankan na n delila k'a mɛn bamanankan na sisan i b'a tubabukalama de di ne ma i tɛ k'a faamu n y'a faamuya n tɛ k'a miiriya i bɛ k'i miiri kamera kana bɔ mais a tɛ ka na ayi i t'a dɔn ayi n m'a faamu ok Zoli ça va Ça, i ka ko kɛ donne. i bɛ ka bɔ école la on dirait kɔngɔ b'i la i fari fagalen don Kɔngɔ ba de b'i la. han sisan i bɛ jija dɔrɔn i bɛ 200 sɔrɔ shap shap la i bɛ taa dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa o ka di yan O ka di n ye o ye problème t'a la question kelen de bɛ ne bolo n'i sera ka jaabi i bɛ taa ni nin 200 ye o question tɛ dɔwɛrɛ ye a ka di ne ye bamanankan na a bɛ fɔ ala ma cogo di bamanankan na mɔgɔw bɛ ala tɔgɔ fɔ cogo di parce que ala o ye a arabukanama de a bamanankanlama a ka di ne ye i k'o de fɔ ne ɲɛna ala Ala. e mamuso do tɛ parce que musokɔrɔnin ninnu de ka teli k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔnin ninnu mamuso t'e bolo wa Mamuso bɛ ne bolo mais ne t'o e question. mamuso tɛ to k'a fɔ wa Ne hakili t'o la ten de. i hakili tɛ la Zoli Zoli ka ɲi ka se Dieu wa Han. o y'a français de i gɛrɛ ka na i gɛrɛ ka na Ne t'a bamanankan dɔ tiɲɛ na. e t'a bamanankanlama problème t'a la an b'i bila i bɛ taa komi i ko kɔngɔ b'i la merci k'an mɛn mais ne ye 1000 francs sɔrɔ sa i bɛna jumɛn k'a la Eh, qu'est-ce que c'est? Bah, t'es sans ça. i bɛ te san Ah, c'est ça. kɔrɔbɔrɔ ni te ou bɛ Ah, ok o kelen don sisan ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ouais, ye ouais, douceur. dibisogo Ah, dibisɔgɔ Ah, faut pas te sisan ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye question ye a ka di ne ye ko bamanankan na a bɛ fɔ ko n'i ye sinji tigɛ ko ala b'i tigɛ i b'a ye an ka bamanankan na kuma caman o mɔni bɛ fɔ ka caya ko ni mɔgɔ min ye sinji tigɛ ala b'i tigɛ a ka di ne ye i ko o traduit ne ye en français tu peux reposer la question? n'i ye sinji tigɛ ala b'i tigɛ C'est une qui a le bébé. Allah, c'est dit. C'est comme si tu as coupé la pluie, hein? Dieu va te couper. o de y'a réponse ye yan Non, c'est ça que j'avais compris. c'est ça que tu as compris Ouais. non c'est pas ça Ah. bamanankan na a bɛ fɔ ala ma cogo di i k'o de fɔ ne ɲɛna bamanankan na Ala. Tiɲɛ. o giriyara e ma O giriyara dɔɔni dɛ. mais i miiri dɔɔni i bɛ sɔn ka sɔrɔ mamuso t'e bolo wa Mamuso bɛ n bolo. musokɔrɔnin ninnu ka slogan de don Awɔ. Est-ce que mangala tɛ? est ce que mangala tɛ o ye duti ye o kelen fɔ tan mangala de don wa ou bien mangala de tɛ Bon mangala e yɛrɛ bolo ne bolo mangala de don. mangala de don Awɔ. Zoli i dalen don a la Toro. i mamuso y'o de f'i ɲɛna Awɔ. tiɲɛ la mais i mamuso tɛ ne bɔ bamanankan na i ka 1000 francs minɛ i bɛ se ka foli jumɛn fɔ i Yayi TV mɔgɔw ye nin 200 in sɔrɔli la Ah bon ne kɔni bolo nin ye initiative ɲɛnama ba de. initiative ɲɛnama don Awɔ. Alasa ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. amina yarabi Ah, merci. ok merci mɔgɔw b'a fɔ ko n'i ye sinji tigɛ ko ala b'i tigɛ
o bɛ fɔ cogo di français la ko n'i ye sinji tigɛ Ala b'i tigɛ ko n'i ye sinji tigɛ Ala b'i tigɛ o ma fɔ aw ɲɛ ekɔli la caméra lajɛ i tɛ mɔgɔw la i bɛ caméra de o lajɛ ma fɔ aw ɲɛ ekɔli la caméra lajɛ i k'o fɔ o ma fɔ aw ɲɛ ekɔli la o tɛ fɔ ekɔli la o mais a bɛ dɔn de sinon o tɛ fɔ ekɔli la kɔrɔkɛ a faamu i miiri dɔɔni dɔrɔn bon ne t'o dɔn ok merci k'an bɛɛ i ma se k'an ka ɲininkali jaabi balo n t'an siɲɛ fɔlɔ i k'i taw bɛɛ Bon, n t'aw siɲɛ fɔlɔ ye. fɔlɔ ta kɛra cogo di Bon, fɔlɔ ta bon n gagnera mais u ko m'o sansira quoi. e gɛnna Ne gɛnna. ok i jija i ka gɛn fana na sisan ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye bamanankan na a bɛ fɔ Ala ma cogo di Ngala. Ngala. ngala bamanankan na Ngala. e yɛrɛ bolo Ne yɛrɛ bolo a bɛ fɔ Ala ma bamanankan na ngala. O y'an ka bamanankan ye. aw ka bamanankan Awɔ. kɔrɔkɛ e ko ko ngala de don Bon, ne ko ngala. e kɔrɔkɛ a jateminɛ cogo ni dɔ la ngala Bon, kumacogo fɛnɛ ka ca. Dɔw b'a fɔ ngala, dɔw fɛnɛ b'a fɔ ko mangala. mangala Awɔ, mangala. mais sisan nin fila la jumɛn de don Bon, mangala. mangala Awɔ. i yɛrɛ i dara la ko mangala de don N dara la awɔ. problème t'a la sisan kɔrɔkɛ i ka 1000 francs minɛ i ka 1000 francs bɔ nin na i bɛ 1000 francs segin an ma sisan folikan jumɛn i bolo ka di Yayi TV mɔgɔw Bon, Yayi TV mɔgɔw ne b'u fo kosɛbɛ parce que u bɛ baara min na bon baara ɲɛnama fɛnɛ don jamana fɛnɛ kɔnɔ souvent hali activité sportive ninnu u b'olu fɛnɛ participer bon ne yɛrɛ ne ye sportif de ne ye judoka de centre premier dan noir anw yɛrɛ ka activité caman bɛ kɛ yen u b'o fɛnɛ participer voilà bon je pense que bon hali an ka championnat national laban na u tun bɛ yen fɛnɛ voilà ne yɛrɛ fɛnɛ kɛra o champion ye n b'u fo kosɛbɛ u ka baara la n'u ka cɛsiri la e yɛrɛ folen don foli parce que i ka kuma la nin t'i siɲɛ fɔlɔ ye an k'i ta courage b'i yɛrɛ la ok merci beaucoup k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ ok k'an bɛn merci an ka abonné man di ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi micro trottoir jamukan na i komi a bɔra ka video la ye cogo min na dɔw sera k'an ka ɲininkali jaabi i n'a fɔ dɔw fana ma se k'a jaabi o hukumu kɔnɔna la sisan an bɛna ɲininkali fila ninnu bɛɛ jaabi di aw ma ɲininkali fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ko a bɛ fɔ Ala ma cogo di bamanankan na a bɛ fɔ Ala ma bamanankan na ko mangala mais dɔw ka fɔcogo la dɔw fana b'a fɔ ko ngala ne kɔni ka faamuyali la a bɛ fɔ mangala de o bɔlen kɔfɛ an bɛna ni ɲininkali filanan ye ko mɔgɔ min ye sinji tigɛ ko Ala b'i tigɛ o fana bɛ fɔ cogo di français na ni o ye tubabukan ye mɔgɔ min ye sinji tigɛ Ala b'i tigɛ o bɛ fɔ tubabukan na c'est lui qui rompt les liens du sang Dieu va rompre avec lui donc o de ye a français lama ye ne ni aw ni ne bɛ dansigi kɛ bi ta la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma bye bye